nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Dugabugu Segu mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi araba marsi kalo tile 12 san 2025 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ukraine sɔnna Amérique jamana ka laɲini ma walasa ka kɛlɛ lajɔ tile 30 kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya baaraw ye min sigilen don sen ka kɛlɛ bɛ se ka lajɔ cogo min na Ukraine ani Rusila jamana cɛ min daminɛna kunu tarata Jida. États-Unis wasadenw ka so n'o ye Chambre des représentants ye sariya kura dɔ jalatigɛ walasa ka se ka dɛmɛ don Amérique ka jamana foroba nafolo n'o ye budget ye kun kan foroba cakɛdaw kana se ka datugu. Côte d'Ivoire ka kɛɲɛ n'u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ labɛn baaraw ye fanga sinamatɔ 25 de kelen do ka fara ɲɔgɔn kan k'u kanbɔ u ka jamanatigi sigi kalata la min bɛ wele ko coalition ko walasa kalata ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ninnu de bɛna kɛ aw ka bi Malikura araba kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɔ studio 53 kɔnɔna la Washington DC aw ka bi araba kunnafoniw filɛ. Mali alisilamɛw ka tɔn n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye o ɲɛmɔgɔkɔrɔ Imam Mahmoud Diko masuruyamɔgɔ n'a bɛ wele ko Dawuda Makasa n'a tun minɛna kabiri février kalo tile 5 ɲinan san cɛ marifatigi dɔw fɛ ko minnu sugu ma dɔn kunnafoni labanw y'a yira a yɛrɛ masuruyamɔgɔ dɔw fɛ k'a fɔ k'a labilala kunu tarata ka fara o kan Dawuda Makasa yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di kɛ AFP ka kunnafoni di so kan a ko k'ale kɔni labilala fɔlɔ an b'a da aw tulo kan ka fɔ ni makofɔlen tun minɛna waati tɛmɛlenw na ka sabu kɛ a ka kumaɲɔgɔnya kunnafoni di laseli dɔ ye min dɔ bɛ tali kɛ Imam Mahmoud Diko ka seginni kan ka na Mali jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Moritani kaw fɛ yen u ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen don ka wulikajɔ daminɛ ka farafina gunkana tilebiyanfan den minnu bɛ u ka jamana kan caman gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o kosɔn taamaden minnu ni olu bɛ gɛn olu tɔgɔla tɔn min sigilen don Mali kɔnɔ ni a bɛ wele ko Association des personnes expulsées olu bɔra ka kunnafoni di dɔ kɛ bi araba Bamakɔ dugu kɔnɔna la k'a ɲini Moritani jamana ɲɛmɔgɔw fɛ maliden minnu ni u minɛlen don Moritani ko k'u bɛɛ lajɛlen labila o lajɛrɛ kɛnɛ kan Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔla ale tun bɛ ka bɔ Bamakɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Gɛlɛya min bɛ taamadenw kan nin waati in na Moritani jamana na n'a yirala k'a fɔ ko tilebiyanfan jamanaden dɔw b'u cɛ la fo ka taa se maliden dɔw ma minnu hakɛ yɛrɛ bɛ taa maa 300 bɔɲɔgɔnko la jɛkulu min sigilen don Mali jamana kɔnɔ yan nɔ taamaden gɛnnenw tɔgɔ la olu wurilen bɛ k'u jɔ nin waati in na yaasa fɛɛrɛ salenw ka se ka sɔrɔ malidenw ka lahalaya la. Moritani faamaw ye nafolomugu caman minɛ tubabu faama na n'o Union européenne faamaw ye walasa ka sira tigɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ ka taa. Nafolomugu min minɛna Moritani fɛ i n'a fɔ i b'a fɔ cogo min na daluya b'a la wa? Kosɛbɛ a daluya b'an bolo a bɛ sɛbɛnfɛnw kɔnɔna na a daluya b'an bolo kosɛbɛ a bɛ sɛbɛnfɛnw kɔnɔna na a bɛ Union européenne yɛrɛ ka pagew kan u ye taa ni ka segin mun kɛ u ni Moritani cɛ an'u kɛlen bɛ ka nafolomugu mun di Moritani ma u yɛrɛ de b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a bɛ t'u ka page kan dɔrɔn n'i y'a sɛbɛn ko coopération Mauritanie Union européenne sur la gestion de la migration fɛn bɛɛ bɛ bɔ ka na da i ɲɛ kɔrɔ i yɛrɛ bɛna faamu donc a nafolo tɔ yɛrɛ an ma se k'a bɛɛ yɛrɛ sɛbɛn olu yɛrɛ coopération bɛ bolo kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen ta donc an ma kuma fɔ an kun fɛ an ye kuma fɔ kuma bɔra olu yɛrɛ da cogo min na an y'a lakali ten an ka welewele k'a ye k'a fɔ Mauritanie ɲɛmaaw ye ko tungaranke fɛn b'u bolo maralen kaso bon kɔnɔ k'u bɛɛ bila ka sɔrɔ kun t'a la yɛrɛ kelen ka sɛbɛn di tungaranke bɛɛ ma minnu bɛ Moritani kɔnɔna na ka u ka taama n'u ka sigi nɔgɔya u bolo Moritani kɔnɔ u ka dɔn k'a fɔ Moritani ni Mali anw bɛɛ jamana kelen de ye Maliyɛn bɛ Moritani cogo min na Moritani bɛ Mali kɔnɔ o cogo kelen na u y'a kɛ cogo min na ni Mali fana k'a b'a kɛ ten a ko bɛ gɛlɛya donc pour que k'an kisi o ma u ka Malidenw u k'u to danbe la u k'u lasigi sigicogo ɲuman na u kan'u ta k'u bila frontière da la an bɛ tila ka weleweleda kɛ Mali gouvernement ye u bɛ cɛsiri mun na u ka dɔ fara a kan walasa tungarankew bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka tɔbɔtɔ sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka ladonniko ɲuman sɔrɔ cogo min na ani jamana ninnu bɛ se ka sɛbɛn don malidenw ma cogo min na. Minisiriso min ɲɛsilen don maliden minnu sigilen don kɔ kan olu ka koɲaw ɲɛnɛbɔli ma an ye wele bila olu kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na sa ko kari 3 o de yaasa ka taa malidenw ta
minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa Mali jamana kɛɲɛka fɛ Menaka u ka marabolo ɲɛmɔgɔ tun ye bataki dɔ labɔ k'a fɔ ko kalansow bi dayɛlɛ u ka marabolo kɔnɔ marisi kalo tile 3 nka kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni ekɔli karamɔgɔ 150 bɔɲɔngo ye minnu ma sɔn ka segin ka taa Menaka mara la kalanta la. O nɔgɔnin fɛ gouverneur ye bataki bɔ min y'a yira k'a fɔ ko nin kalanso karamɔgɔw ka ekɔli sara bɛna lajɔ kalo damadɔ kɔnɔ ko fo u ka segin ka taa Menaka mara la. Walasa an ka se k'o kunnafoni ɲɛdɔn Kayatu Tarawele ka kuma barani tɛnkun Mohamed Jarala ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Actu Mali la Bamakɔ an k'ale ka seereyaw lamɛn a kunya kan. An ka foli b'i ye Raskebe Menaka sigida gouverneur ye a danatigɛ ka ɲangili bila lakɔli karamɔgɔ 140 An ka foli b'i ye Raskebe Menaka sigida gouverneur ye a danatigɛ ka ɲangili bila lakɔli karamɔgɔ 144 ɲɔgɔnna kan ka masɔrɔ kun kan ka taa u ka baaraw ta kabini marisi kalo tile 3 o waati la u ma se u ka baarakɛ ciyakɛdaw la u ka kuma latɛmɛla dɔ tɔnsigi kɛnɛ dɔ kɔnɔna la février kalo tile 20 tɛmɛnenw na ale tun y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a jɛɲɔgɔn ninnu ka talibaliya bɛ ka masɔrɔ ka da lakanabaliya kan ani fɛnɛ ko yɔrɔ ka jan jamana faaba la n'o ye Bamakɔ ye. N'an dun seginna kɔ k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ kɔrɔnfɛ yɔrɔ mara yɔrɔ ninnu kan masɔrɔla de ko u ma se ka ɲɛta baaraw sɔrɔ kosɛbɛ. An bɛ waati min na sisan gouverneur yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka yɔrɔ labilalen don. E bɛ se ka mun de fɔ an ye ka da nin waleya ninnu kan? N bɛ foli kɛ VOA Bambara lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan bɛɛ. Ne hakili bɛ a la depuis san 2011 mankan fɔlɔ minnu wulila anw fɛ yan ni ma fili ni ma ɲina maa minnu bɛ mɔgɔ ka hakɛ to kuma ni a tɛmɛsira don. Kɔrɔya fan fɛ u tun ko de ko olu ka yɔrɔ kɛla yɔrɔ ye yɔrɔ min ni jamana faamaw ko o tun ye u bolo bɔ a kɔrɔ. Donc u ko ko fɛn fɛn ye tagaɲɛ ye fɛn fɛn ka se ka adamaden bɔ a yɛrɛ la ji courant kalan lakana a mana kɛ tagaɲɛ fɛn fɛn ko jamana faamaw ye olu jɛ o la. Bon n'i y'a ta lajɛ ka daminɛ 2012 la ka na ko bi la fɛn kɛlɛ caman kɛla. Bon nin wagati in na an bɛ se k'a fɔ ko territoire caman tun bɛ yen o tun tɛ an bolo olu de conquête kɛla ni ka o minɛ ka o di an ka jamana yɛrɛ ma ka kɛ an ta ye. Bon ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Menaka ye yɔrɔ ye zone min na bi lakanabaliya bɛ yen nka k'a fɔ ko école karamɔgɔw k'olu ka segin ka na u ka poste la ka na u ka baara daminɛ ko olu k'a fɔ ko u tɛ se ka segin kama sɔrɔ u ye ko lakanabaliya ko ani fana ko yɔrɔ ka jan Bamakɔ la. Yala taabolo jumɛn de bɛ se ka bila sen kan sisan yaasa nin situation façon ɲɛnabɔ pour que ka nin éviter ka nin gɛlɛya ninnu nɔgɔya e yɛrɛ bolo sisan en tant que analyse politique mun de bɛ se ka kɛ? Fɛn fɔ mɔgɔ ka se ka faamuya n'an ma sabali ni an ko an tɛ taga nin yɔrɔ in na nin bɛ yen o duguden minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛna wuli an ka tagabaliya bɛna olu jɛ kalan min na tagaɲɛ min na o bɛ kɛ frustration ye olu la olu bɛna u yɛrɛ senti de abandonné par l'état bon ni o kɛla o ko o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ belebele an kan ne bolo bi min bɛ se ka kɛ il faut que fɛn dɔ ka don mɔgɔw kun ma ko hɛrɛ sɔrɔ sira tɛ duguba kɔnɔ dɔrɔn ye ko mɔgɔw k'a dɔn de n'an ko de ko tagaɲɛ n'an ko de ko yɛrɛ ta n'an ko de ko an ka kɛ an yɛrɛ ta ye il faut que an ka dɔn de ko an fana ka sɔn sacrifice minnu kan ka kɛ an ka se ka o kɛ rapidement min bɛ se ka kɛ n'a ma ɲɛ ninnu ko k'u tɛ se ka taga gouverneur ye u ka sara tigɛ ne b'a dɔn bi aujourd'hui ninnu ils étaient prêts sara ka tigɛ u ka to yan ne bolo aujourd'hui enseignant maa baden de bɛ yen jeune diplômé caman de bɛ bi aujourd'hui minnu bɛ yen diplôme b'u bolo kalan dɔnniya bɛ u la a ka di u ye u ka se ka baara kɛ bon ne kɔni bolo rapidement min bɛ se ka kɛ o de ye ka appel bila minnu bɛ yen qui veulent aller servir a Menaka aujourd'hui olu ka se ka taa u ka se ka a kɛ mais ka bɔ kuma ni min fana ye il faut que jamana faamaw fana ka dɔn maa minnu fana bɛ taa zone reculée ninnu na tuma caman u b'a fɔ ko u ka saraw ti kɛ joona sara degere t'a la o n'a ma ɲɛ kɔni i ye ta ka taa i nin di a fana ka kan sara min kan ka d'i ma o ka d'i ma a tan n'i ye kalo kelen kɛ i ma sara kalo 2 kalo 3 e bɛ yɔrɔ min na fa tɛ yen lakanabaliya bɛ yen o kuma ka ca ka jadu o kɔrɔ ye k'a fɔ ko sogo ka fasa muru da ka go a fan fila de ne kɔni bolo aujourd'hui jamana faamaw u ka jɔ u sen kan n'u kɔni ko mɔgɔ ka taa u ka disposition bɛɛ ta pour que maa minnu bɛna sɔn ka taga u ka se ka lakana pour que u ka se ka denmisɛnninw kalan ka ɲɛ. An ka foli b'i ye. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛɲɛ n'u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛkofɔ labɛn baaraw ye u ka fanga sɛnɛmatɔn 25 ɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan min bɛ wele ko coalition walasa ko ka se ka jalatigɛli kɛ sariyasenw yɛlɛma minnu bɛ se ka don baaraw taabolo la kala ka taa jɛlenya kɔnɔ Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔ la. O jɛkulu kura nin kɔnɔ PDCI n'o ye
Côte d'Ivoire Démocrate Party n'o ye fanga ɲinina tɔnba ɲɛma Tidiane Cham ye. Muso fɔlɔ kɔrɔ Simone Yves Babo ka MJC, Pascal Afin Gessan ka FPI ani Charles Blé Goudé o ka COJEP fana tun bɛ yen. CAPC bɛ ka wele bila famaw ma u ka politiki jɛkafɔ dɔ labɛn ka kɔn jamanatigi si kalataw ɲɛ octobre kalo o tile 25nan na n'o ye ka kalata jamakulu yɛrɛma hɔrɔnya labɛn n'u b'a jate ko a ka surun fanga la kosɛbɛ ani ka kalata sɛbɛn lajɛ ko kura. Nga ɲiningali minnu kɛra ko a bɛ se ka kɛ ko fanga ɲini tɔn kelen bɛ se ka kɛ jamanatigi si ka kalata tako fɔlɔ la o kuma ma lawuli. PPA Côte d'Ivoire n'o ye farafina jamanadenw ka politiki tɔn Côte d'Ivoire ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ye o tun bɛ yen tɛnɛndon wa a ma don jɛkulu nin na fɔlɔ. Jamanakuntigi ka cɛbɔ min jatera hali n'a tɛ se ka kɛ sisan ka sababu kɛ kojugubakɛlaw ka jalaki ye. Laurent Gbagbo y'a yɛrɛ ka welekan daminɛ walasa ka kɛlɛcɛw ka kelenya kɛ juillet kalo la. Jamanakuntigi Alassane Ouattara n'a si bɛ san 83 min bɛ fanga la kabini san 2011 a ma fɔ fɔlɔ n'a b'a fɛ ka fanga sarati 4nan ɲini octobre kalo o tile 25nan na. An bɛ taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso ka kɛɲɛ ni waati yɛrɛ gɛlɛya taabolo ye ko dɔ de bɛ ka fara sumanw sɔngɔ kan i n'a fɔ ɲɔ ani malo ɲɔgɔnna wa ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fiyewu bawo malo 100 kilo k'o bɛ ɲini ka se 14 na CFA kɔnɔ min gɛlɛyaba binnen don Bobo Dioullassokaw kan. Alidu Ouedraogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bobo Dioulasso. Bobo Dioulasso 8h sera sugufiyɛw bɛɛ lajɛlen fara nansanbagaw ra. Musow b'o ka nansan nusɔndiya ni yɛlɛ kɔnɔ. Nga a yɛlɛ a bɛ dan nanfɛn yɔrɔ la le. N'o sera sima yɔrɔ la, sima sɔngɔ b'o jigi tigɛ. Salifu Sabadogo ale ye sima feerela ye. Salifu Sabadogo a bɛ fɛ a ka dɔɔni fɔ an ye sima sɔngɔ kan bi. Ka bɔ ye 4,800. Bimbiri ye 5,000. Sase 13,500. Comme sunkalo kuma lo saɲɔ ka di mɔgɔ ye saɲɔ bi joli la bi a bɔrɔ. Saɲɔ ye 7,500. Mɔgɔ 8 le bɛ Mariam Kulubali cɛ kun balo la a ma nɔgɔ. Siman bɔti taara 100 kɔra. N'a fɔra ko e ka denbayaw ka cɛ e ka taa siman bɔrɔ kelen san a ka kalo kelen bɛ kalo 2 kɛ e fɛ a banna ma nin dɛ. Malo fana même chose malo yɛlɛ fo ça ne va pas. Bibi na malo bɔrɔ 6,500. N'i y'a ye min yɛrɛ ye 6,000 ye malo jani n'o tɛ magama ɲɛnama ninnu a 6,500. Siman sɔngɔ gɛlɛya an taara o baro kɛ ni Basiya ka daw ye. Ale ye Burkina Faso sɛnɛkɛlaw ka jɛnkuluba ɲɛmɔgɔba ye. An bɛ min wele ko Confédération Paysanne du Faso. Fɛn min y'a kɛ dumuni sɔngɔ bɛ gɛlɛyara o ye nɔgɔ min bɛ kɛ foro la ani simasiya min bɛ san ka taa don foro la parce que simasiya dɔ bɛ yen olu nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma rendement o simasiya nin i bɛ taa sɔrɔ tuma caman ale kilo 1 bɛ taa 800 ni kɔra an b'a fɔ min ma engrais chimique ale sɔngɔ tɛ bɛ 7,000 ni 200 mais bi bi na engrais NPK 23-14-23 ale bɔrɔ 150 kilo ale bɛ taa 5,000 ni 500 la i y'a ye ni i kan ka o bɔrɔ 10 ɲɔgɔn don i ta hectare 1 kɔnɔ ka se ka sima caman sɔrɔ a fana tɛ dan o ma i bɛna ire fana san fana ale sɔngɔ 4,000 ka don a kɔnɔ yanni e ka taa foro la i bɛ taa ni machine dɔ ye gazole de bɛ don machine na mɔgɔ le machine de sɛnɛ i bɛ kan ka ale sara. Samiya wagati la sɛnɛkɛlaw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ gouvernement yɔrɔ engrais ani simasiya sɔngɔ la ani forow sɛnɛna gansan. Salima Uramba ale ma sima gɛlɛya faamu tugun. Parce que ni gouvernement ye mɔgɔ dɛmɛ a ka ɲi ka jigin mais ni gouvernement ye mɔgɔ dɛmɛ hali bi mɛna sɔngɔ ka kɛ ale yɔrɔ na baara. Basiya ka daw ale b'a n'u ladɔnniya sɛnɛkɛla sugu mun ye dɛmɛ sɔrɔ gouvernement fɛ. Mɔgɔ bɛ kan ka faamuya a ma fɔ u bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen don subventionné mais o mɔgɔ dɔw woloma
vraiment dɛsɛ bɛ min kan n'an sera k'o dɛmɛ ɲina yanni san wɛrɛ fana olu bɔ nɔgɔra an mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ u bɛ teri kɛ ka ciblage kɛ jɔn dɔ bɛ kankane engrais ɲina san na i n'a fɔ an ta marara ka taa an ta marara kɔ kali fo ka taa se misidugu mɔgɔ ani sabalo tɛ subvention sɔrɔ simasiya ra ani engrais ra yɛrɛ koko hɛrɛ ka sɔrɔ Burkina dumuni ko fanfɛ Basiya ka da u ka laɲini na gouvernement kan kɛ a ka cɛya kurusi don ka lɔ an ko gouvernement ka lɔ a yɔrɔ la ka sima sɔngɔ fixe fɛn fɛn sɔngɔ b'a ra yanni i ka taa baara damina i b'a lɔn ni nin hakɛ nin sɔrɔ nin wari hakɛ nin o bɛna sɔrɔ ne gouvernement y'a labila ka fɔ bi kaba ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma binbiri ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma poni ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma i bɛ taa ye sisan man bɛɛ sɔngɔ nin ye kelen ye parce que e tɛ se a sabu gouvernement ta fixe sɔngɔ kan sima feerela Salifu Sabadogo fɛ siga foyi yɛrɛ taara kɔngɔ bɛ bi an ka jamana kan ɲina est-ce que ami na bi est-ce que dumuni ko laban tɛna gɛlɛya yanni kalo dama de bon ale la siga foyi t'a la a tɛ se n'a ma gɛlɛya parce que n'an yɛrɛ taara kongo la ka taa dɛsɛ ka na ne n y'a b'a la min ka fisa n bolo ye kaba bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na ne n'o tɛ n'a danna an ka territoire la bi tun bɛna sɔrɔ a yɛrɛ bɛ taa la 600 de kɔ mais a bɛ bɔ na ka na dɔɔni a ka fisa o le y'a kɛ a tɛ se ka yɛlɛ cogoya dɔ la donc kaba bɛ bɔ Côte d'Ivoire kaba bɛɛ bɛ bɔ yen an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi gouvernement kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ o bɛ min wele ko tilemana sɛnɛ ale ka se ka ɲɛ sɛnɛkɛlaw bolo janko sima sɔngɔw ka jigin dɔɔni Halidu Wezirago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso sisan an bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kama o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ni radio fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi a y'aw bisimila aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ a ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Ukraine jamana ye laseli kɛ bi araba sɔgɔma k'a fɔ k'a sɔnna Ameriki jamana ka laɲini ma ka kɛlɛ lajɔ ani Rusila jamana cɛ tile 30 min kɛlɛban kumaɲɔgɔnyaw daminɛna kabini kunun tarata jeda san 3 kɛlɛ min bɛ Ukraine ani Rusila cɛ dan bɛ se ka sigi o la cogo min na Modibo Dambele We have a named Ukraine jamana ka jaabi ɲuman ye Donald Trump ka fanga dusu la min ka u tun ye Ameriki ka saradasu dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine ma a ɲɔngiri o waleya u y'o bɔ a ma mun bɛ se ka a danganiya k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka kɛ kɛlɛ ban kuma waleya dɔw ye Trump a barila a tɔɲɔgɔnw na a kɛlen ka i tinti Kiev kan ani ka a bolo labɔ Moscow nɔfɛ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni sera kuma falen kɛyɔrɔw la Arabi Saoudite magan jamana la ni hakilila ye yaasa u bɛ se ka bɛn sɔrɔ cogoya min na ani ka kɛlɛ lajɔli mankan dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnla dankarili minnu bɛ kɛ sanfɛla la ani kɔgɔji kan Donald Trump ka bilasiralikɛlaw olu y'u sinsin k'a fɔ k'u mago bɛ ko wɛrɛw fana na ani u ye laseli kɛ ko Ukraine ko a tun sɔnna olu ye hakilila min kɛ ka ɲɛsin marifati lajɔli ma ni o sanga ye kalo kelen ye kɛlɛ mun ni mɔgɔ camanba de sara a senfɛ Kremlin ale ye laseli kɛ arabadon ko ale kɔni bɛ États-Unis ma kɔrɔna u k'a ladɔnniya marifa cili lajɔli hakilila minnu kɛra ni Ukraine sɔnna ma k'a kuma falenfalenw kɔfɛ Arabi Saoudite magan u ye laseli kɛ ka ban ko u tɛna sɔn marifati lajɔli ma Ukraine ka d'a kan ko o bɛna wagati di Kiev ma a ka se ka a yɛrɛ ka
maramafɛnw lakuraya tuguni nga Peskov a ye laseli fɛnɛ kɛ ko Moscou kɔni bɛ jateminɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan minnu fɔra Jeda. États-Unis kalanso ka minisiriso ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna u ka baarakɛlaw kilancɛw labila ka bɔ baara la i n'a fɔ Donald Trump ka jamana fanga ye a laɲini kɛ cogo min na u ka fanga ta waati a yirala k'a fɔ ko nin hakilina ninnu dabɔkun ye fɛn min ye foroba ca ka san nafolo ye n'o bɛ wele ko budget ko k'o hakɛw damakɛɲɛ ani fɛnɛ ko ka dɔ bɔ o gɛlɛyaw la min kunnafoni hakilinaw sigira sen kan Donald Trump fɛ kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera VOA ka kunnafoni dila fɛ ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye Ameriki wasabulon min bɛ wele ko Chambre des représentants ye sariya kura dɔw sigi sen kan min kɛra ni jalatigɛli ye foroba nafolo n'o ye budget ye o baaraw hakilinaw bɛ se ka don ba la cogo min na George Atino VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. The bill is passed without objection. The motion to reconsider is laid upon the table. Ni kalata mun kɛra Chambre des représentants ni o bɛ se ka jate ka kɛ États-Unis wasabulon cini ye o yɔrɔ min na républicains olu ka ca ye o nafa ka bon kosɛbɛ wasa foroba cakɛdaw olu ka se k'u ka baara kɛ nafolow sɔrɔ wasa kalan tun ka se ka ta républicains olu tun mako bɛ u ka wasadenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan o sababuya la wasaden bulon cini kɔnɔna la wasaden 217 olu y'a jira k'a fɔ ko u jɛra n'a ye 217 olu y'a jira k'a fɔ ko a tɛ olu fɛla ye o hukumu kɔnɔna la républicain kelen yɛrɛ ale ma sɔn sariya in tali ma wa démocratique kelen wɛrɛ ale kɔni taara fara a sinaw républicainw kan ka kalan in ta nka wasa ni latigɛ ka se ka waleya fo a ka tɛmɛ Sénat wasabulonba yɛrɛ fɛ fɔlɔ yen républicainw dun olu mago bɛ démocrate 8 ɲɔgɔn fana ka dɛmɛ la ka fara u kan u ka jɛ cogo min na ka se ka ni kalan in ta o la foroba cakɛdaw ka baarakɛ nafolo sɛbɛn u ka se ka taa Donald Trump yɔrɔ ale k'i bolonɔ bila la a ka waleya ni sariya in tali o nafa ka bon kosɛbɛ Donald Trump ale ka fanga bolo o yɛrɛ de kosɔn États-Unis ɲɛma danka J.D. Vance ale yɛrɛ tun bɛ Capitole la kunu tarata don wasa ka se k'u ka politikitɔn ma olu fara ɲɔgɔn kan Chambre des représentants wasabulon cini ɲɛma Mike Johnson ale kɔni sera ka sariya in kɔni lata ɲɛ sisan ka bɔ u ka bolo kan wasa k'a bila Sénat fɛ yen o ye cogoya ye ale fɛ ni sariya in ma waleya ni o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ foroba cakɛdaw olu ka wari sɔrɔ baliya yɛrɛ ye ka daminɛ sibiridon na o la ka bolodengɔni kɔni ɲɛsin démocratiw ma ka olu de jira ka kɛ ku nɔ don. Ka da nin kan sisan an bɛna kɛnɛ labila Shaka Traoré ale bɛna ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase an ma Shaka i n'u la kɛnɛ b'i bolo. Arabu Traoré n'u la ka VOA lamɛnbagaw fo an filɛbagaw ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi farikolo ɲɛnajɛ i b'a fɔ cogoya min na an palan falen don kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a daminɛ ni siranturantan ye Mali la a fédération ɲɔgɔnyaso ka ɲɔgɔnnajɛrɛ balalen n'an ko assemblée générale extraordinaire o bolodalen don ka bila mars kalo tile 17 ta ma n'o ye bɛn ntɛnɛn nata ma Bamako yan nka i b'a ye k'a fɔ waati min na o ɲɔgɔnnajɛrɛ bɛ ka labɛn gɛlɛyaw bɛɛ n'i b'a dɔn ko farikolo ɲɛnajɛ minisiriso tun y'a ɲini fédération ɲɛmayaso fɛ ko ka ɲɔgɔnnajɛrɛ in bɔ ma ani fana mɔgɔ dɔw ka jɛkulu min tɔgɔ ko regroupement pour la refondation du football malien ka ɲɛda kura di Mali siranturantan ma olu fana y'a fɔ k'u ma jɛnɛ ye ka da kan ko sariya sɔsɔ don ɲɔgɔnnajɛrɛba in y'a fɔ cogoya min n'o ye assemblée générale extraordinaire ye a bɛna kuma budget san musaka kan 2025 ta ani ka kuma texte kan n'o ye sariyaw ye min b'a to fédération siranturantan fédération sariyaw ani FIFA jɛkuru kɛra sariyaw ka se ka ɲɔgɔn ta cogoya min na n y'a fɔ cogoya min na gɛlɛyaw bɛɛ n'i b'a dɔn ko siranturantan fédération ɲɛma Mamutu Ture Bavieux a bɛ bolo la a bɛ ka san 2 bɔ sisan a bɛ sariya ka bolo kan gɛlɛyaw bɛɛ nka an sera farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ladon ma Adama B. Fofana a y'a yira ko min ka kan ka kɛ sisan yanni ɲɔgɔnnajɛrɛ in ka sigi sen kan bɛɛ ka sigi ka kuma min ye farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ale kan ka wuli ka se siranturantan fédération ɲɛmaw ma u ka sigi ka kuma ka da kan Mali siranturantan sɛgɛnna min b'a to fo ka bɛɛ bɛ se ka kɛ kula cogoya min na an ka Adama B. Fofana lamɛn ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka problème régler sinon n'u taara ni situation na je crois que an bɛ sɔn ka segin an kɔfɛ tuguni jɔn o baara kɛ ka acteurs bɛ wele mɔgɔ da bɛ siranturantan ko la Mali la jɔn kan ka bɛ wele ka acteurs wele ka sigi ka kuma kɛ yala ministère de kan k'o kɛ wa tari jɔn kan ka kɛ bon ne ka hakilina t'a la o ye ministère ka baara ye ministère des sports de la jeunesse et de la construction citoyenne
ne bolo de ka ngo ke mais bon apparemment wore une fédération te ka ɲɔgɔn kan fɔ fédération ni ministère bɛ ka min yira na a tɛ mɔgɔ rassuré kosɛbɛ quoi mɔgɔ tɛ hakili sigi c'est ça a tɛ mɔgɔ hakili sigi parce que bɛn tɛ n'i y'u ka kɛwalew ye tile 2 in na i b'a dɔn ko bɛn tɛ ministère tun y'a yiri ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kunfɔlɔ bɔ ma i y'a fɔ cogo min na février kalo tile 28 o kɔfɛ fédération y'a dɔgɔda mars kalo tile 17 nata o b'a yira ko halisa waati b'u bolo ka se ka kuma se ka fɔ ninnu kɛ o waati kɛni bɛ yen mais a man jan parce que waati bɛ a man jan bon a bɛ dépend u fila bɛɛ ka détermination de la sisan pour que an ka bɛn donc an ka taa nin fɛn in na pour que mankan ka dɔgɔya dɔɔni quoi e jɔrɔlen don ka da kan Mali salantolan sɛgɛnna ni ma fili non chaque jour n jɔrɔlen don parce que depuis 2016 an bɛ nin crise in kɔnɔna la an ka kan ka espérer an bɛ espérer mais ne jɔrɔlen don parce que ka kuma ɲɔgɔn fɛ parce que ninnu acteurs ninnu kana jɔ mɔgɔ si la koyi mɔgɔ man kan ka jɔ mɔgɔ si la a kɛra club kelen o a kɛra club ligue kelen o n'an bɛ bɛn ne fɛ bɛɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ne ka taa ni kuntagalafa kelen mais ka majorité opposition ko ninnu k'olu ko bila sinon a bɛ gɛlɛya quoi a bɛ gɛlɛya. Ni tun ye Adama Befo fana ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Bamakɔ a y'a yira ko bɛn ka kɛ ko la farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ka fédération wele u ka se ka kuma walasa Mali salantolan ta bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na gɛlɛya min nale an ka se k'o bali cogoya min na ani an b'a kun cɛ ni min ye ko fila farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ye laseli o kɛ an bɛ se ka fɔ ka ɲɔgɔnnajɛrɛba dɔ kuru karili baaraw kɛ n'an ko lancement des états généraux du sport ka kuma farikolo ɲɛnajɛ kan bakuruba la min b'a to farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ ko ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka denkɛrɛfɛ bɔ a la o baaraw bɛna sigi sen kan Mali la a kuru karili baaraw kɛra kunnasini ntɛnɛn an b'a kun cɛ ni min ye o de ye kafu farafinna ko salantolan ta ɲɛmayaso ɲɛma Dr Patrice Motsepe ale tora nɔ na kafu ka ɲɔgɔnnajɛrɛba sen fɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ 14 n'o ye assemblée générale ye a kɛra Caire Égypte jamana kan bi kafu jabala la Dr Patrice Motsepe a tora nɔ na ale kelen de tun ye cɛbɔ ye kɛnɛ in kan a bɛna san 4 wɛrɛ kɛ ɲɛmaya la o kɔrɔ ye min ye a bɛna to ɲɛmaya la sirati 2nan o bɛ kun cɛ san 2029 nata kafu ɲɛmaya la a ye baara caman kɛ a kɔni kɛra ko ye ka da kan gɛlɛyama bɔ a la sini ni Ala sɔnna ma ni sini kɛnɛ an na se ka kuma Patrice Motsepe ka tali kan ka kɛ kafu ɲɛma ye ko kura a ka laseli a ka sirati fɔlɔ bannen kɔ ɲinan san kɔnɔna na Mariam Traoré. Saka Traoré an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na an balimaw an b'a da aw tulo kan k'a fɔ nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara. Les dernières nouvelles du Mali. Du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara.